Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,000,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,000,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. « 23 février 2023, jeudi, nous sommes. Mesdames et messieurs, bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce flash d'information. Dans un communiqué rendu public le 20 février 2023, la médiation internationale pilotée par l'Algérie a souhaité l'engagement de toutes les parties signataires de l'accord pour la paix et la réconciliation pour l'aboutissement du processus de paix. Le ministère des Affaires étrangères a saisi les missions diplomatiques et les postes consulaires accrédités pour le fait d'annulation des passeports diplomatiques de 14 personnalités, parmi ceux-ci l'ex-membre de la CNT Issa Kaoudjima. Le Grand Hôtel de Bamako a servi de cadre la semaine dernière à la tenue d'une table ronde sur la chaîne de valeur du riz. Ce cadre a été organisé par le ministère du Développement rural, collaboration avec le IF Riz Mali. Lundi 20 février 2023, le président du Conseil économique, social et culturel CESE, Yacouba Katile, a précédé au siège de l'institution assise à Koulouba à l'ouverture de la 3e session ordinaire de la 6e mandature du CESE. La présente session qui a duré 15 jours avait pour thème transport et la sécurité routière au Mali, un problème de sécurité publique, de civisme et de gouvernance, défis et perspectives. La coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali, COCEM, a publié le lundi 20 février 2023 un communiqué de presse numéro 002/2023/COCEM relatif à la non-convocation du collectif électoral pour le référendum du 19 mars 2023. Ainsi s'achève ce flash d'information. Merci à vous pour votre adorable attention.